Ah, les gars, tiens, c'est réussi. Oh, Jeli Sare. Oh. Ça va? Ça va, alhamdoulilah. Ko gars. Tiens, ni fama. Wallahi a kɛra fama ye. N'a muso don Dili. Non, a bɔra k'a bɛ taa ci la ka na. Mais a ma segin fɔlɔ. Ah, a taa yɔrɔ ka jan. Bon, a bɔra a mɛnna dɔɔni. N t'a dɔn n'a yɔrɔ ka jan na ou bien n'a ma jan na quoi. Ah, ok, mais patiente m'a kɔnɔ dɔɔni quoi. Ah, sinon Jeli Sare. N yɛrɛ ma ko dɔ faamuya. Ah, n t'a dɔn mun bɛ yen nɔ sisan. Fɔlɔ i kun na finiw di ne ma. Bazin ni tissu ani vaxiw. Mais sisan ti y'o k'o si ye. Cɛ Thérèse. Kana jigin na koyi. I b'a dɔn sisan n tɛ ka marché de sɔrɔ kɔɲɔyɔrɔ la. Sinon kɔni ni n bɛ marché sɔrɔ ne bɛ fɛn d'i ma mun ka jugu ni nin bɛɛ ye. Ah, ne ka cɛ filɛ sa. Mais problème foyi t'a la su in na i bɛ n sɔrɔ so. N ka bazin dɔ bɛ yen n b'o d'i ma. Non, e ye ne ka cɛ de sa. Le grand Thérèse. Ouais, Jeli Sare. Non, n'Ala sɔnna ma. N bɛ se su in na. Ala k'an to ɲɔgɔn ye. Ami. Sinon grand sœur ka di i ye kulonkɛ tɛ dɛ furu yɛrɛ quoi. Ah, Wallahi. non, Jeli Sare i t'a don sa. Mais i kɛ pewu n'Ala sɔnna ma a bɛ sigi i kun furu la. Ala k'o kɛ. N'o fana kɛra Thérèse. Ne Jeli Sare n bɛ ko k'i ye. Ne sɔnnen don ye n b'a dɔn i b'olu kɛ. Ayiwa n'Ala sɔnna ma a bɛ ɲɛnabɔ. Merci. An ka ɲɛnafilɛ dɔɔni kɛ. Ok. A bɛ sɔn ka A b'a la ka mɛn dɛ. Non, n'a fɔ a mɛnna dɔɔni mais a bɛ na. Kelen tɛ na dɛ Dili. E yɛrɛ b'a dɔn Jeli Sare bɛ na yan nɔ. E bɛ se ka na cogo di ni karamɔgɔ ye yan? Nin fana y'a ko sugu jumɛn? I m'a ko daminɛ tuguni. Ni kɛlɛ wɛrɛ wulila ne da foyi tɛ don a la. Kɛlɛ tɛ wuli. O yɛrɛ bɛɛ ka jan ne tatɔ filɛ nin ye sen ye. I b'a ɲɛnabɔ yan. Dili. Ah, Jeli Sare. Ko bɛ cogo di? Ça va. Ça va. Ne mɛnna k'i kɔnɔ yan nɔ. Dili hakɛ to yan dɛ. I b'a dɔn ne ko kelen f'i ye diɲɛ kɔnɔ i bɛ ko o ko la tugu mɔgɔ kɔ barika bɛ mɔgɔ min na dɛ e ni ala cɛ ni danga tɛ fɔ ni sɛnɛmatigi nana ani mototigi ni danga de don i bɛ taa sɛnɛmatigi lamɛn ka mototigi dun o bɛ cogoya min na ni mototigi nana k'a sɔrɔ mobilitigi fana baw ka da la ni danga de bɛ bɔ i bɛ bɔ mobili kɔnɔ ka taa mototigi lamɛn bon ne b'a dɔn nin bɛ moto sɔrɔ san o san a y'a sɔrɔ mobili fila bɛ ne bolo. Aujourd'hui aussi, c'est un autre. Hakɛ to dɛ. Kana taa yɔrɔ si sigi ni k'i ye Dili. Jeli Sare. Dili n bɛna kuma dɔ f'i ye. Diɲɛ kɔnɔ ni mɔgɔ min kanu o tigilamɔgɔ kanu mɔgɔninfin hali bɛ alijinɛ sɔrɔ dɔ sababuya la. Kana na kanu kɛ wariko ye dɛ kana kanu kɛ foyi ye kanu kɛ dusukun ye. Dili na. Ni ne bɛ fɛ de walayi. Dili na Dili. Dili. Ni k'i sigi fa de b'a la wa. Jahila. I bɛ ko o ko la Dili e kɔni b'a dɔn diɲɛ kɔnɔ ko ne ye fɛn fɛn fɔ o ma dɔn ne yɛrɛ ye karamɔgɔ de ye i b'a dɔn ne ye karamɔgɔ de ye ne bɛ maaw ka filɛliw de kɛ tilegan fɛ tan tɛ kɛ ne bolo yɛrɛ ka bɔ n ka so kɔnɔ nka n'i y'a ye ne bɔra n ka so kɔnɔ ka n'aw ka da la i kɔni b'a dɔn o ye kanu ka baara ye dɛ ka ne ni maa si bila ɲɔgɔn na han ne bɛ n yɛrɛ bonya ne bɛ n danbe dɔn parce que ko dɔw bɛ yen hali ni ne karamɔgɔ wɛnse i b'a dɔn k'a fɔ ne bɛ se ko dɔw la min ni kɔrɔ ne tɛ kelen. I b'a dɔn e kama ne tɛ sɔn ka ko dɔw kɛ quoi. Dili na i sigi. Sinon walayi bilayi Dili ni cɛ o cɛ i ye ne kɔnɔma tigɛ ne dalen bɛ n yɛrɛ la bolokuru la cogo min ala ni kira de b'a dɔn. Dili kana na taa. A to yen sa an bɛ fa wuli na mun kɛra de. Dili n'i ka nin sigi a la. Dili e kɔni ɲɛ bɛ nin na a k'i janfalen don. Wa kamalen filatigɛ la fiye. Ne bɛna ko kɛ bi komi man di ala ye. Dili na i sigi. Ne kɔni bɛ An bɛna fa wuli sisan an sigiyɔrɔ si fila caman la a ye daga kɛ. N'i ma nin to yen a bɛɛ n'ala cɛ i bɛ sa denmisɛnninya la. Dili kuma e bɛ ka ne kan kɔrɔ sa. I ka ɲi quoi i kilasi ka bon n'i ma quoi. N'i ye dɔrɔn i ka nin lɛ. Ma faga fara n'a. Kamalen i tɛ Ma faga fara Ne n'a. m'i tɔgɔ fɔ dɛ. Bon i tɛ nɔnɔ ci dɔn. Ma faga fara n'a. Ne mago b'a la k'e An dɔn. fila ye tila. An bɔ baasi tɛ ni e ye cɛ i tɛgɛ d'a kan. E ye pene wa e ye gɔrijɛgɛni ne b'o dɔn. An bɔ ni e ye cɛ i k'i tɛgɛ d'a kan. K'an tɛgɛ da jɔn kan. I tɛgɛ da Dili kan. N tɛgɛ yɛrɛ da kan dɛ n tɛgɛ fila bu bara la. A tigɛ ma da dɛ. Baasi tɛ n'i tɛgɛ la bɔra ne tɛgɛ b'a si bara la. O fila fɔ. O ye molobaliya kan de da fɔ. E de ye molobali ye. Karamɔgɔ n'i y'a mɛn kakalama e de don. N'i y'a mɛn Dili kuntan e de don. Ne bɛ dɔn a mɛnna. Depuis bɛ bo kɛ po kɔnɔ ne bɛ dɔn. E wolo an sen kan. Mɔgɔ bɛ se ta. Dili Dili na y'a fɔ Dili kana bila a nana a bɛɛ ni ala cɛ Dili
e kɔni mɛ ne mɔgɔ mɔgɔ cogo dɔn I kana foyi kɛ ni Dili, filɛ ni lege. Dili I bɛ ko ban kuma sera dɛ. Dili a bɛ wiriduli kɛ a ye ne ɲininka ne bɛ min kɛ de Dili n'a bɛ wiriduli kɛ ne bɛ turabuda de kɛ Dili Dili a fa ka Dili ti jɔn ka kelen f'i ya cɛ bɛɛ tɛ cɛ kanu ta ye sa bilahi n'i bɛ fɛ i yɛrɛ ka lafiya diɲɛ kɔnɔ cɛ qualité dama damani bɛ olu to yen cɛ o cɛ bɛ kuma n'a dakasa bɛ bɔ a to yen cɛ o cɛ bɛ yen n'a tɛ fini ɲuman don a to yen cɛ o cɛ bɛ yen ni moto Dili kolon a b'a fɔ n'a ye n bolo a kɔrɔma to tigɛ yen n'a ye n kɔrɔma tigɛ a bɛ ɲɛsin ko sankisɛ ne m'i tɔgɔ fɔ n'a ye n kɔrɔma tigɛ bilahi a bɛ ɲɛsin ko Dili sankisɛ ne ko cɛ de est-ce que ne ko pede Dili est-ce que ne e ko b'a dɔn an kɔrɔtɛ bɔra yɔrɔ min na wa jumɛn e b'a dɔn an bɔra yɔrɔ min na ne bɛ kamanagan n'a y'i ja bɔ pâtisserie la ne ka foyi t'o la e b'a dɔn an bɔra wa i daji kana kɛ n kan jumɛn bilahi i daji kɛlɛ kan bɛɛ tɛgɛ da i tulo kɔrɔ a ka Dili sɛbɛn ka kulonkɛ de Dili bɔn cɛ komi a ko kɛra tan Dili ka bɔ yen Dili ka bɔ yen Dili bɔ yen bɔ Dili bɔ yen sa bilahi bɔ yen i jɔ dɛ ne bɛ sɛbɛn de la Dili bɔ yen sa bɔ yen a bila bɔ Dili bila Eh, lemon parang a tɛ taa a tɛ taa min a tɛ taa fa de b'i la o fa bɛ de la i tɛ kisi sisan ni ala ne ko e bɛ fɛ an ka ko kɛ e bɛ fɛ an k'a ko kɛ cogo di Dili dɔn cɛ n'i ma dɔn cɛ m'a ɲɛ ci dɛ bilahi n'i ma dɔn cɛ m'a ɲɛ ci Dili bɔ ne Dili bila ka tugu i ka Dili bila i k'a bila jɛgɛla wa jagɛlɛya kamalen jɛgɛla wa e ma na ne sɔrɔ yan ala cɛ an ka a ye ne i jɔ sa Dili jɔ non Dili bɔ yen kɛlɛko la o Dili bɔ Eh, yen lemon parang ni bɔra dɔrɔn ni bɔra dɔrɔn m'a faga Dili na ba taara den n'a yɛrɛ ye i ko ba tisolen bula e bɛ ne dɔn ko ne bɛ karamɔgɔ wɛnsɛn dɔn a ma ban dɛ jelikɛ n bɛ kare tigɛ la bilahi n'i ma yan kare tigɛ la n'i ma Dili ninnu ka kare tigɛ la n'i ye karamɔgɔ wɛnsɛn ye a f'i tigɛ la na ɔ a ma ban dɛ bilahi nin ko in nin tɛ bila tan han i bɛ cɛ min sunkuru min na o tɛ ne wɛnsɛn han o tɛ ne ye awɔ o tɛ ne ye dari yɛrɛ n bɛ woro bɔ bilahi n tun tɛ fɛ ka furu kɛ n bɛ furu kɛ kongarasi muso de ka di ne ye walahi muso bɛ yen ni kongarasi tigi nɔfɛ ne t'i fɛ ɔhɔn a banna n'o ne tɛ nin ko bila tan han wa bilahi n bɛ taa dɛ n'i bɔ ni min sen kelen tununen i k'a fɔ ne tɛ cɛ ye walahi ala ni mɛ e kunkolo turu e la i b'i kunkolo ɲini t'a ye n'i ma kɛ a fɔ karamɔgɔ ma se n tun tigɛli la hɔn ba taara den n'a yɛrɛ ye ko ba tisolen bula e k'u ta to la ko sarati ko ji a bɛ nin kɛ ne de la Jahiliga. Eh.